An sɔgɔma baasi tɛ. Baasi tɛ. Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ. Amina yarabi. Amina yarabi. Faduna ka fisa? A ka fisa yɛrɛ. Ala ka lafiya di. K'i kisi a basi ma. Ala kɛ farijaga bɔ ye. Bana donni na bɔli tɛ kelen ye o. N'Ala sɔnna a bɛ nɔgɔya. Inshallah. N yɛrɛ n bɛ taa mun dugu kɔnɔ ka na. Ne baaranin dɔ sɔrɔ. Awɔ. Amina yarabi. Amina yarabi. Amina yarabi. Ala ka dugawu minɛ. Fifi. Fifi ne mangena koyi. Ma bana bi bansa. Fifi. Fifi ne segena. Ama. Fifi. Fifi ma fiena. Fifi. I joti bengela. Ma nyame men Fifi. Ndogoni Fifi. Ne minke ne tunu nyogo reke tuku. Ma bana bi ma kanu fosa. Fifi ne segena. Ma kanu fosa. Ne to bo bana ina. Ma ibe boala bana bi bana la sona ma ibe boala sa. Fifi. Ni ala ke ni che soro. Awo. Itari che la sigero la Fifi. Fifi. Ma bana bi bansa. Ala che baki bai. Awo nyame. Fifi ne te ntuku na. Ne te ntuku Fifi. Iki che faki fai. Awo. Yame. Fifi. Ika koto moko tala. Ika ke moko ladamu ne. Yame. Ibenge Amidu. Fifi. Ne binataki to de bolo. Fifi Amidu de ifani baibi. Yame. Nyame. Kolo rosheni. Iduguru degere manyega oga inanye suma dondo. Ma bana bansa. Ndogoni idusula sumaya manyega oga inanye suma dondo. Nitara chela sigiro la ndogoni. Ibura musoki wolo babere ndogoni. Burange ki wolo fabere ndogoni. Nitara chela sigiro la ala kiki siburange jukuma ndogoni ala kiki sibura muso jukuma ma wilisa ma wilisa ma kana ta ne tutanto sawa ma wilisa ma kana ta ne tonkele na sa ma Amadou, ina ira ko to ngona. Nka ko ngi toro ko so. Hivi. Manki. Ça va? Jena andung so kera sunguru gora ya. Baga ko be nyana boyana. Jena. Basi tilawat dah. Kurun takkan isi. Aku mau bicara. Awal-awal ini cari don. Kalau even don ni dengar basita ni odogo sinta sinta basita ni ambe ko am ko korobay ni de dana ni don dem se ni korona basita erela bani de asro ka ku tiyero la masala ya soro ya na ko Amadou andam sofla tangam tabaran atraka to ko ni golia on di kanga ni adu asu na ngolo an ko nzo majida nyana amanga an fana ga jida dunya na se ko tini don't know yala al muni dala muni ma anta fraka se sanga mi mo la fin de la ku sera tanai al jani ni ma to ko ngone ata ko ke kun to fen bentai ba ya ka fama di ni fana din jige e fana di ko ma ko plan ni
Nyame misika fo basita yi jo an fa ya joro na ba ya joro la ay fen bela jere ngene ni ala na ka masaya kunte wallahi basita mun te tanya ka tura nenye madano ah ka sangana banana asangana ere de ni na ka nga ni ala yi min ke ore kai ina fo ya fo chomina basita ma jidale min kan an nyela nala sona ma demsoni kele min tora basita mbolo jite da o fene nyela ka an balo lento ne betani ayem fe iba fa ina labe am ta jogo alhamdulillah dogono neno oye dogono ndem sororo ibi janto ala yame ibi occupé ala ina fa ibi gi occupé sokonna la tugamna nte fe aka taga yala la ibi nya ali kare gono mana ko na ikanye foyana ko woni wotu am dogono na yam la bara o bara la am woni ke an na ga ni ngene gono janjo ka ka dogono ike sala gono mo finyana de na ta no fenye ngone ikulume na yame ni wigi janto ala ne ga ta ko ro nyanga na mo finyana de yame o yere do fifi amina ko awo tichila o ga bara dum ne ga do ni bi ka mi no mi ni kila ay do ji ko mo bi da nya sisa on la kala ko on ba di mo ko na ti na ya solo fleur banana sanata coiffure ale ka baraka guji awo ale bara chaman ke ale pinsin chaman kala formation ni na pinsin ba tin ba bu formation et puis je vois ni mo bora que tu bon don la chaman la formation est ma dans le musée de ma tu vois la ale moto bien pentiri ni fen ngere la ah sanata coiffure la donc si ina be kan on fait awo ta semanta inspiration na barang kala ya ni awo tiba komedi le komedi ni fe ti appliquer din be na for me la do sida aye din ni de la tout din bay fen de la ale ne to ko se le kon ane ka ko lu de suiva ka fen be ke ni wana si ko wati na ni ala na ha masaya wallahi bal ni to ni ka nya fa ila ira ko ko awo mo ni ko ni ma se ka fen be ke pan mo be la de ni ala nya fa awo nala sonama idai ki akila tide iya fotogamna mbake ti tugala dem sen yere tambule ano ni na le plele ni manya na je sudu nere bi tabara la mi ne nya na je sogone ano yame nala sona shinamta sana ta kwasirla ema foko bana ga bugula onke shinamta le clara mo awo sira ni wole awo sira yam ay wo woni wotu bayan ha be ni gele ni minen ko ni pe ni ko er pla wona na mi bu be ko ka je prof ka ke ha ere ba ko dugu mine no ko be ko bolli ngene kala de san ko ko ga je ho amaje ojo mi siga 1 minute e ko ne ko no sa bi ni bolli ni yere malo ka dogo ni kwa ya ay wo woni wotu mal e bora yoro ju ya e dono ha o ma ga show fa dia na mna ko sio e on ne ko mi ne pa na sisa 1 minute Van. Hey. Aw ni a susi. show fa la Awa bi nyingi dal. daga Oh. Ani quoi? ya ko ga ale
Nia. Ni fadron dogoni do do ha. Na bi pugari ni mali be, yembe. Ni fini ni do. Abi kilo be basu no de la ti baraki ati puguge. To ko no ba fo mu ko su ma ko pinia. Ibi pinia mi do ni do amade. Wani ajidi me ha. Akuma ka tuka ipile na ima ecology ni la. Ni ga jubi na hale mu ke su amade. Allah. Changoni. Ko ni ga ecology. Epi ni ga ecology ni che ni na de ni mai wallahi. Dogoni ga bioro joshile nuna jog ma mumi kola Aku buitaro. ha Amadia. e ko nyere nyebi nyoro la sa dogono alaje oke ya to no bula da fe bisiga ha iga odi zavel ke jile ka joshiga nyako sebe ya me so gonne iga labe ya me ka fini nu fara yo mina no ko bana Termini. oke onyan iga foti ta fala nu ka arrange ka fini nu fara yo ya me am ta du ko no gana ta Kalau mau saja suruh. Van. Cakolo. Ibe te wile. Ama moi. Ni suro era gala samu ga suru ba. Okay. Ate togola. Kita tahu dulu. Amna ta dugono. Van. Ni andim pe. Alina na kasore eti ano. Atoko. Ibi akili swala yame. Wallahi van. Okay, ibi akili to sokonna la. Dogono bino. Yora lega ko ni dafali mbate tinto. Iyanga mina ona jabulu. Yame. Mera ko mara. Goro dono ni. Ono ko mani ne kile. Van. You dono ba chau le no. Na pinga chile ta soro. Ni ada fe. Wala we dogono la. Ni temo ko nyana mai. Sisa baragala ni fle ni yake gumata. Olu de bina ferema. Dogono fle to gumnare ni sugu ere de kayno. Sisa ni fle ni ben do nyina dabe fe. Abi sa kuna ko beke. Ya klito ala yame. Ni mai ata ne tawo. Ni ala kala to ta. Ori ya nyene mai re ya anta dugono kana. Kong. Anthony. Sarah. Something. Best weekend. Signora Vino. Okay. How do I? Aku mefanya ngajumene kawisa. Oh, nene na sana ta kwa firla. Mi feka na ndento o esprit. Na bra jumen bikeyane. Bara mimi ya sana ta kwa firla. Ame farafin jabi ke, ame tatouage ke, ame decoration ke, ame restaurant fana ke, mi ka formation ke mo na restaurant onna kula. Mu te seto bila. Ame peinture ke kala do mala, safne kala mala. Ame la jeni ke sana ta confirma. Mu to bila fana mala. Ba ira jangan na na la ngadi chemanu. Din chemanu ngabarabi, manu ngabarabi. Atas Sheila kayela bela jile ngabarabi. Chena. Fifi, kuni bebe ano. Benye tala. Men belebe jumere fe. Tatuaje kanini. Tatuaje le kale. Okay. Tatuaje ni yere ketu go bita tuwa jumere la. Okay, ni bibe fela tatuaje ke. Ale solution meto go. Solution 2000. Kalau sara fana wa fly. January ale wa kiki. Bon, avance la. Ni wa duru sara. Kasoro ga bara continue. Ni wari yere bi ku.
Ibe kalo kilancɛ san ibe san kilancɛ sara ka sɔrɔ k'i ka baara continue. Est-ce que an tɛ san kelen ta Fifi an ka ta kɛ san kelen ta ye o la baara bɛ don i kun na ka ɲɛ kosɛbɛ mais comme mana ni wari ye i b'i ka numéro di yan nɔ n bɛ dépôt k'i kunna o y'a mɛn i ka numéro dɔn. Tiɲɛ na yɔrɔ in ka ɲi yɛrɛ de Fifi ne nana dɔrɔn ne content na ok ok a taara message sɔrɔ Ole yɛrɛ tɔgɔ n'i jamu. tante ne tɔgɔ de Fifi Samake. Ok, Samake. Ok, n ye tɔgɔ n'i jamu. N'Ala sɔnna ma ni Ala ye lundi yira an na i bɛ se ka n'i ka baara daminɛ. N'i tilal'i ka baara la fana an bɛ diplôme d'i ma min b'a yira k'a fɔ i ye formation kɛ Sanata coiffure la fana. Bon n'i yɛrɛ diyara n ye fana an bɛ se k'i ta k'i bila an ka baarayɔrɔ kɔnɔna na. O y'a kɛ lundi heure jumɛn a bɛ na. Bon an bɛ baara daminɛ 12 heures ka jigin 17 heures. Ni tante min yɛrɛ bolo n'olu ye muso furulen olu dɔw bɛ na 14 heures ka jigin 18 heures ou bien 17 heures. A bɛ dépend tanko de la. Ok an y'a faamu n'Ala sɔnna ma lundi a bɛ na ka baara daminɛ f'a yɛrɛ ka baara kɛ Sanata coiffure la. An tile yan Nse Ana dun a bɛ se kɔnɔ. a fɔ a ye k'a terimuso b'a kɔ I jɔ n bɛ chaise ta ka na d'i ma sisan. awɔ program foyi t'a la awɔ program t'a la Kan jumɛn b'i la? Kari baasi tɛ? Nse wala a ma juguya a kɛra o ye dɛ Baasi t'i la. n boli ka na ɲɛ dɛ kan O diyara n ye. Baasi foyi t'i la. I yɛrɛ dɔn. walayi baasi foyi tɛ e yɛrɛ dun alhamdulilayi ne bɛ dɔ la yɔrɔ jɔsi la sisan n ma se Fifi denmuso de don. ne dun ma dun dɔn dɛ o mana n teri ne a m'a dogo ɲɔgɔn na K'an dogo ɲɔgɔn na ko mun kɛra? n b'a fɔ cogo di Dogo ɲɔgɔn na kɔni tɛ e ni ne cɛ sa. Denmuso de don. Wa denmuso de don. I ma lafiya sa. n lafiyara kɛ Wa kɔrɔmuso. Olu b'a la dɛ. O denmuso de b'an bolo. Kɔrɔmuso in b'a la. A kun bɛ bɛnkɛ de bolo. Bɛnkɛ dun bɛ yɔrɔ min na o ye bere ta ye. Ale tɛ se k'a janto a ka baara la k'a bɛ tila k'i occuper den na. O kama anw talen bali foli la anw nana n'a ye. Yɔrɔ nin tɛ se ka mara o bolo sa. mara man di denmisɛnnin mara yɛrɛ de man di bi O ye tiɲɛ ye. hali n'i y'i yɛrɛ di denmisɛnnin ma a tɛ taa ni tɔgɔ tiɲɛ kelen tɛ n kɔni bɛ min f'i ɲɛna i hakili to i yɛrɛ la i k'i hakili to i cɛ la o kɔni bɛ diya n ye kosɛbɛ N'Ala sɔnna ma i y'a fɔ cogo min na n b'a kɛ ten nka e hakilina ye fɛn min ye den fan fɛ ma da la n'a bɛna sɔrɔ nin ye denmisɛnnin fitinin ye a sɛgɛnna de janyana. n'i ko ten tɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ Hakili Fifi ye ji di ma dɛ. ayi n ma min fɔ Walayi hakili y'a kɛ n'o tɛ mɔgɔ sɛbɛnba de don. aya N'an ji ne teri na ko kɛra fama ye sa walayi a bɛ kɛ cogo di. ne ma boli ka na ɲɛ da e kan e tɛ dɔn k'a fɔ ko ne bɛ yen yɛrɛ O tɛ sa e b'a dɔn ne ka ciw ka ca fɛnɛ ye mɔbili ma nɔgɔn denmisɛnnin foyi de tɛ ne bolo yan nɔ. o ye tiɲɛ ye Fifi kana na ka bɛriw ci dɛ. Kɔrɔba ta kan. I ye mɔgɔ sala ye. a bɛ cogo di denmisɛnninw tɛ yan Aw k'o dun pari nin don a bɛ cogo di. aya
ko ne yɛrɛ ni parisara famana dɛ k'a taga ye ni wari a ci yɛrɛ tɛ ne ni yen tagali famana dɛ aya maramu ye fa bɔ fatɔ la ka donna don o telefɔni na ko kumana tɛ taa parisara yɔrɔ la terni ti tubabuya ju ninnu dabila tɛ sa wa ji sase fɛnɛ i tɛ ji sɔli fiɲɛ la ka di an ka min wa anw de delilen don o la sumalen don min dɔn I b'a sase bila ɲama interni musoya danbe dɔ sa interni o kumana I bɛ fɛ ka musoya lafu de ya I bɛ fɛ ka musoya bafu ya I yɛrɛ kɛ muso ye sa I ka musoya danbe dɔw dɔn e kɔni fana b'a dɔn ne ye muso ye b'a dɔn kɔni ko ne ye muso ye sabali sa nin filɛ nin mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ jɛ nin na bana ye minɛ sɔgɔsɔgɔ ye minɛ a kɛra tan tɔ o si tɛ nin na I bɛ ni min dɔrɔn k'i fa bana ka sase bila e ma ne ka kuma faamuya fiɲɛ n'o si tɛ kelen musoya danbe dɔ de ye fiɲɛ k'a fɔ ko fiɲɛ sigi bɛ ka so ko wɛrɛ dɔ o tɛ musoya danbe dɔ de ye fiɲɛ ni fiɲɛ bɛ muso ka so I ka musoya dafara anw sekaw de ko ten tɔ bamananden I ka fierté bɛ dɔn n'a ɲɔgɔnna siw de fɛ n kɔni b'o f'i ɲɛna ni fiɲɛ t'i ka so a lajɛ I ka fiɲɛ sigi ka so hali n'a bɛ kɛ jifile ɲɛ kelen fiɲɛ de o sigi ka so kɔnɔ o de ye muso danbe ye I ka fierté de b'o la furumuso si man ka kɛ ko hali nin ji fiɲɛ k'a sigi ka so kɔnɔ e kelen tɛ nin fiɲɛ in na koyi dugu tilama fɛ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ nin fiɲɛ na min na e tɛ kelen kana siga dɛ o bila I k'o fari ka dɔn dɔw kan ko ne de y'a f'i ɲɛna komi e yɛrɛ ye seguka ye I sen tɛ bɔ segu kuma bɛɛ I bɛ n'a sama n bɛ ɲɛgɛnɛlen dɔ ɲini ka na d'i ma de I bɛ n'o ye min bɛ suma kosɛbɛ o don dɛ n'i ka fa o I yɛrɛ o n b'a bɛ tɔgɔ sɛbɛn sanfɛ ni mɔgɔ min bɛ na n'o ye u bɛna dɔn k'a fɔ k'i ni segukaden de bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye tiɲɛ yɛrɛ de sumalen dɛ bɔgɔ kasani bɛ kɛ min yɛrɛ la très bien n b'a dɔn kosɛbɛ n terni o tuma na tile donda wɛrɛ fosi tɛ e denmuso in bolo ni nin pantalon ninnu tɛ an terimuso I bɛ k'o fana bɛɛ jateminɛ ne mun b'a ka fini a taara jateminɛ kɛ sa n terni anw lamarala cogo min na I jija I fɛnɛ ka nin lamara ten I ka fini fɛn dɔw ɲini k'a d'a ma min bɛ se k'a sutura n terni ne tɛ da biden na dɛ mun na ne tɛ da biden na abada nka ne ta ye ladili ye n bɛ fɛ ka n teliya ka taa n bɛ fɛ ka taa ci dɔ la n taga yen nɔ I y'a faamu k'an dɔ la naanɛ waaye dɔgɔnɔ a bɛ cogo di ne ko te ni a ma mɔ I ka fitini di yan ne ka te d'e ma cɛ dɔgɔnɔ su kola wagati jumɛn k'an bɛ fili an dayɔrɔ ma donc ne de bɛ sigi ne ka te wuli ka d'e ma I t'i yɛrɛ dɔn dɛ cogo di non walahi I t'i yɛrɛ dɔn heyi e ɲɛ b'a la han e ni an fila bɛɛ ye kelen Amadi I bɛ nin tɛgɛ su ɲɛna sa ye ayi tɛgɛsu tɛ sa ne filɛ ne bɛ so kɔnɔ baara kɛ ci foyi tɛ yɛlɛ ci wuli k'a I da ka sunɔgɔ dodo ka wuli manamanakan doni b'o dodo ka taa kɛmɛ bila minɛ madamu na ka kɛmɛ naani minɛ fara dɔn baara foyi tɛ yɛlɛ o I ka impôt la nege tɛ ne na I y'a faamu I y'a faamu n'i ka baara nege t'i la I jɔ I k'a kɛ manamanakan fɔ ne ka baara nege bɛ ne la koyi walayi Amadi o duma la baara foyi tɛ jamana nin kɔnɔ yan baara de tɛ yan n'a ye ma taa I da ka sunɔgɔ ka wuli e ti foyi de kɛ hali I ka koliji ne de bɛ wo bɔ Mali kɔnɔ baara foyi t'i sɔrɔ e ti sɛgɛn dali ne ti sɛgɛn a la cɛ I ka patron de ye ne ye jɔn I ma ye ne ka koliji bɔ e bɛ ka ɲinɛ ko ne de b'i sara yɔrɔ e ka jɔn sara e ɲɛ b'a la bonya o bonya ne bɛ wo kɛ e ye patron kama de don Amadi walayi bayangara la e ɲɔgɔnna foyi tɛ yen ko ne bɛ ka ji bɔ ka d'i ma ka baara fitinin kɛ ye a tɛ yen I ka baara de don koyi n'i ma ji bɔ I bɛ taa bayangara walayi Amadi wo ko kun ka kikali ye Amadi walayi wo kɔni wo ye nkalon yɛrɛ de e baara kɛ bali i ti foyi ɲɛ ka dumuni kɛ ka duro ka taa bu kɛ e bɛna fɔ ko wayi ko e bɛ nin kɛ dɛ e bɛ nin kɛ sabu i bɛ n'i tɛgɛ su ɲɛna sa ye iyo n bɛ taa ka na kuma nin a ma ban dɛ Amadi an bɛ tila ka na reveni n bɛna kuma la cɛ nin fili la yɛrɛ ma dɛ I b'a dɔn nin tɛ e nɔ ye quoi nin ye kɔrɔkɛ yɛrɛ de nɔ ye ni grand frère tɛ e ɲɔgɔnna bɛ se k'i jama ne kunna n tɛ bilakoro y'a kan ye sabu cɛ bɛ n'i jɔ a bɛ na an ka fini y'an fɔ ni grand frère nana an bɛ fu siri e t'a dan na e b'i yɛrɛ bayangara merde wayi ci non
mais Fifi i wa ka na ne Fifi jolie jab to wori ati to wala kan me kan foi mais i woro an ga maramu yɛrɛ ko ke grand frère li den dɔ ye ni ma se k'o faamuya wa parce que den ti grand frère bolo bon ne yɛrɛ dun b'a dɔn fɛn fɛnɛ ti maramu bolo mais o y'a a den sugu jumɛn ne ma se k'o faamuya a kɔrɔmuso den ye ne kɔrɔmuso a kɔrɔmuso den mais grand frère dun ma kuma ni ne kɔrɔmuso ko kan ne tonton mɔgɔ tɛ bɔ n'i yɛrɛ ye sa awɔ kɛ ko dɔw bɛ yen nɔ olu bɛɛ man ka fɔ ok d'accord mais e bɛ ka ne ɲininka nin bɛɛ la mun na e ma se ka tɔnɔ yɛrɛ ɲininka non o tɛ sa i b'a dɔn ni mɔgɔ nana aw fɛ yen a ka i k'a ɲini k'a dɔn ou bien c'est juste ça e yɛrɛ e bɛ san joli la ne ma kɔrɔ koyi ne ye san 14 dɔrɔn de san 14 awɔ kɛ non vraiment o ka ɲi i b'a dɔn e yɛrɛ b'a dɔn i ye npogotigi ɲɛnama ba de ya i b'a dɔn n'i bɛ to ka grand frère ka so jɔsi i b'i hakili to n yɛrɛ ta la wa i ka to ka kudemɛ fitinin di yan wa cɛw diya ye trop Fifi tan dun m'o fɔ ne ɲɛna dɛ non a ma se tan ninnu fɛ yen sa olu y'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ de ye sa e ni an bɛ se ka ɲɔgɔn arranger to an dɔw la wa tonton n y'a mɛn basi foyi t'a la diya ye trop Fifi jolie non n dennin kɔni ne ni n ka baara faamu walayi an tun san tɛ awa tantine yɛrɛ mago kun bɛ la o bi sɔgɔmada na an bɔra ka mun sigilen to da la kɛ tɔntɔn ko ne kun bɛ ka taa jinɔgɔ bɔ ne lada la o ko ne bɛ to ka yɔrɔ jɔsi ko ne k'ale ka yɔrɔ jɔsi n fɛ ne ka ne ka yɔrɔ jɔsi fɛ awɔ ne tɛ se k'i bala la dɛ ne tɛ se k'i bali mɔgɔ ka baara la nka i janto i yɛrɛ la ne ye cɛganaw de e yɛrɛ ka gɛrɛ ninnu la a man di ne ye Fifi parce que e ye npogotiginin ye i bɛ cogoya min na ninnu filɛ nin ye ka gɛrɛ u la yɛrɛ a man di ne ye awɔ n y'a mɛn i y'a mɛn ne segin ka f'i ɲɛna i janto i yɛrɛ la Fifi i janto i yɛrɛ la Fifi su t'a ɲɛko dɔn nka a b'a kɔko dɔn dɛ i tulo bɛ na awɔ n y'a mɛn miiri i bɛ ɲɛ la i y'a mɛn i kana n'an kuma sulu dɛ Fifi awɔ n y'a mɛn tante i y'a mɛn awɔ basi foyi t'a la awɔ i y'a mɛn i bɔra ka min to so e b'o dɔn pɛrɛ ne yɛrɛ b'o dɔn si yɛrɛ la o de bɛ ne bolo k'a f'i ɲɛna i y'a mɛn i kana n'an kuma sulu dɛ i k'anw kunna wolo i bɛnkɛ yɛrɛ ka tɔgɔ diya sɔrɔ i y'a mɛn awɔ n y'a mɛn problème foyi t'a la i bɛ se k'a jɔsi awɔ o de kun ye i k'i hakili to n ka fɔtaw la dɛ awɔ n y'a mɛn tante hali ni ma min f'i ɲɛna i yɛrɛ k'i hakili jagabɔ i k'a dɔn ko fɛn min bɛ yen i y'a mɛn n bɛ taa n sigi kɛnɛ i k'a jɔsi ka ɲɛ i y'a mɛn awɔ sisan ko nin ma nɔgɔn koyi a bɛ cogo di ko ka ca koyi mɔgɔ yɛrɛ de bɛ sɛgɛn ne bɛ sɛgɛn kojugu walayi e ma ne tɛ ka temps sɔrɔ ka na e yɛrɛ fɛ yan ne bɛ sɛgɛn ne sɛgɛn kojugu sufɛla fɛ i mana t'i da hali i se k'i yɛrɛ yɛlɛma sɛgɛn bolo a ma nɔgɔ dɛ n'anw ka papa chéri wa k'an foyi tɛ wala an bɛ alhamdulilayi basi foyi tɛ yen i yɛrɛ dun Fifi Fifi i fa bɛ k'i wele Fifi denmisɛnnin ye dɛ nse ça va Ça va là-bas. Il fallait qu'il dise qu'il fallait qu'on parle de manque. Il t'a pris une dron, il concentre. Il a formation que ma fonona là, il a formation que ma fonona là. Il a clair, il a qu'il est une cadelle, il est passé comme parle de manque. Na manya qu'il a maintenant si il a parlé de manque, il a pris une dron. Il t'a pris une dron, il concentre. Il a formation que ma fonona là, il a formation que ma fonona là.
iba kila iba kile fana ka dayɛlɛ ka dɛmɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan. Apa ni ada? Tadi ye mɔgɔ joli sen na? Ne ya. Ne mɔgɔ fila dɔrɔn bɛ sen na. Wallahi Fifi, i k'i jilaja dɛ. Ne y'a fɔ cogo min na dɔrɔn i k'a kɛ ten. I b'a dɔn mɔgɔ ka patron yɛlɛ n'a fɔ i fa ni ba ye. I bɛ nin 20,000 ni ba bɛ taa hôpital. Esa no ni wa pa yɛrɛ. Ne sɛ fila yɛrɛ kan n bɛn tigɛ la. Wa ni diyara ni sa ne yɛrɛ content na walayi. Fifi ni yɛrɛ tɛ Fifi bolo yɛrɛ. Fifi, i b'i ka ciw kɛ n'i tilala an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ y'a mɛn. I t'a minɛ o san'a ka tunu ne bolo. A tɛ tunu. Taa bila i ka finiw kɔnɔ. A tɛ tunu. I k'a fɔ dɔgɔnɔ ɲɛna k'a ka mobile entretien kɛ. K'an bɛna taa dugu kɔnɔ. Awɔ. Ok, ne b'aw to aw ka baro kɛ. Ayiwa. Awɔ, a banna dɛ. N bɛ taa mobile kɔnɔ. Aya. Taa la. K'an bɛn o la. Ne bɛna tila ka taa dugu kɔnɔ y'a mɛn. Si bɛ taga. Ne cɛ ka ɲi koyi. Nka a bɛ denmuso in fɛ toro. Ntirinin. E ma ye e cɛ nana conseil min di nin ma. Cogo di? Ka tila ka 20,000 compter k'a d'a ma. Ntirinin, n'i bɛ sunɔgɔ la wuli k'i ɲɛ yɛlɛ dɔɔni. Ne tɛ sunɔgɔ la dɛ. Ntirinin, nin ti kɛ gansan dɛ. Mais est ce que e bɛ k'a faamu? N ka den de don, a kɔrɔmuso den. E cɛ ka lamɔden ka na 20,000 compter k'a d'a ma k'a ka taa ɲɛnafɛn san. E ma ye e cɛ bɛ ka conseil min di nin ma. N terimuso, halisa e m'a faamu. Nin filɛ nin a nana fini ɲɛnɛma t'a bolo. Bamuso banna, facɛ tɛ yen, a bɛ bɛnkɛ min bolo moyen t'o ye. E ni fa ye wari di ko ka taa fini san ka d'o ma o fana bɛ se ka kɛ kojugu ye. Ah, baasi tɛ. An tɛ na yan wa? Ko mana mɛn o mɛn. Tiɲɛ tɛna bange don dɔ la. O kɔni ye ne ka kumakan ka f'i ɲɛna. Bamakɔ ya bi. Fɛn jumɛn bɛ yen ko min ti kɛ? E ko ko Bamakɔ de, o fana t'an ka sokɔnɔna ye. Ayiwa n y'a fɔ. Komi an ta ye ladili. Tiɲɛ na i ka ladilikan in tuma bɛɛ n b'a bɛɛ lamɛn nka nin kelen in nin tɛ ka sira sɔrɔ dɛ. Nka n bɛ fɛ i k'i ɲɛ yɛlɛ hali bi. Ne dun tɛ sunɔgɔ. N bɛ fɛ i ka diɲɛ faamuya hali bi mais n'a kɛra min ye a bɛna k'an bɛɛ ɲɛna a tɛ fɔ e kɔ a tɛ na fɔ ne kɔ. I tulo bɛ n kan na dɔw mana janya o janya a sebali tɛ ne ka kuma ye ka f'i ɲɛna ne tɛmɛtɔla don n bɛ taa n ka ci la fɔlɔ. I y'a faamuya k'an bɛn o la. Merci. Fifi, a bɛ di? A ɲuman min? Yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna k'i ka tɔnɔ in to yen k'i ka to k'a fɔ Van. O de ka di n ye o. Van ma nɔgɔn ni tɔnɔ in ye yan. Ok, i bɛna yɔrɔ jɔsi yan? Ni problème t'a la. Sisan yɔrɔ an ka taa so kɔnɔ n bɛna ci dɔ f'i ɲɛna o. Jɔn. N ka taa so kɔnɔ sa n bɛna ci dɔ f'i ɲɛna. Ne b'a dɔn e nana yɔrɔ jɔsi de kama. Ne b'a dɔn sa Fifi e yɛrɛ b'a dɔn i ye muso cɛ ɲuman ye charme b'i la beauté b'i la fɛn bɛɛ han n'an ka taa so kɔnɔ n bɛna fɛn dɔ yira. Ne ma na o kama koyi ne nana n ka yɔrɔ fana jɔsi de kama n'o don y'a kanu ne. I b'a dɔn mɔgɔ si ɲɛ t'an na e ni fila dɔrɔn de bɛ yan n'an ka taa dɔrɔn n bɛ ci dɔ f'i ye. Itu mau ya juga. Kalian tiga bukan tidak jigin lah dek. Cik. Fifi. Fifi. Fifi tene ya? Makan. Tuh. Boleh kata tahu lah mereka.
de daguruye kelen tɛ se k'e labɔ Fifi ne ko mun de b'i kɔ ko mun t'i je Fifi carte je ne bɛ tobili la e bɛ sokɔnɔ carte je la nka kini tɛ ka taa bila Fifi ne tɛ foyi f'e ɲɛna i nana cɛ ne bɛ tobili la Fifi e tɛ gɛrɛ a ladon sokɔnɔ i bɛna bila gabugu kɔnɔ fɛn ɲɛnɛmaw bɛ yen nɔ ne bɛ tobili la e tɛ gɛrɛ tobilikɛyɔrɔ la f'e bɛ taga ko carte je Manje. Okay. Kera. Kalo. Okay. Sisan ne de bɛ jouer. Voilà. E ma e tiɲɛ nana conseil min di ma ka tila ka 20,000 compter k'a d'a ma n kiri n'i bɛ sunɔgɔ la wuli k'i ɲɛlɛ dɔɔnin nin tigɛ gansan dɛ nin ye namara ye dɛ J'ai. oh voilà Carte. J'ai. oh voilà carte Ne ka yɔrɔ josi la Fifi, wuli ka i ba ka baara kɛ, y'a mɛn. Ok. N bɛna n sigi da la. ya Fifi. Fifi, est-ce que tu vas kuma me bla? Ah? Fifi, tu vas kana de karakola, ha Fifi? Elle na kuma me wa eta mere, ha? Fifi, Fifi, elle na kuma me wa eta me. Ha? Elle ala ne be bla bara la Fifi. Elle de sego ke. Bon, ngiro joshi sisa. Abe ani sino abe joshi. Et tu fais des fleurs, ore da me gene a joshi. Fifi tele ba nga ngiro joshi. Itele ngiro joshi. Fifi tele. Otigi kulengene la ne be bla bara la e ni si keni po avec cartige la ne te se ki bugo nyana ga obole mieni ne nyeda ala na kira ha e ba no na ga bla ha Fifi e ba ga bla ha e ba ga bla wuli ga bo wuli adoshi me do me ne sora Nako Fifi makladia Isigile ne doa Kangoro bol ni e be ne soro ni na barade ka Fifi ma sigini fem ngaro ka jere Ene wa nga yoro endo Yoro abe nyam yoro endo abe ifo mana kai aw da ko di na buila ijo nyere bora ka menga wele ngwa mango aka nimero do chima ko mi bora banana sisa mo mana anga fen no ma ifo mana mo nya kala o ko ni min dia ndale mara no to dongo mo dele ne ka wa ke men wa biduru tumna ikele nde wo dere sira ka ne bloqué yoro ni kele pew wallahi ga ni min dirata setting ani zoro ni disi sisi goni sisi intejefion sisi ngoni mado so ale malo wona o Usman
yang kelabu kari. Akari. Basite. Maram dem sem. Basite. Basite lawan. Wala bashi fotana. Nana bon tergel. Onya na ere. Agala famu. Garo ko. Ya tu ni. Ngacela. Onya na ere. Lai, isman na kabna lage. Ngum nga ornasi dore irala. Ya tu ni. Ne fala dugo. Dugo kona? Iti bita bama sa komi isman nana. Ati bita bama. Debi ne yɛrɛ ka bana daminɛna o ma deli ka sigi ale ka tile kelen yɛrɛ balala kɛ k'a bɛ ka sigi ne kɔnɔ ka ne bɛrɛbɛrɛ n'a fɔra bi e yɛrɛ nana sa k'a tatɔ bɛ dugu kɔnɔ cogo debi ne yɛrɛ de bɛn ne ma deli ka umu yɛrɛ sigilen tile juru ne kɔnɔ na ala bisa e ka sabali i yɛrɛ ka te sigi komi n terikɛ nana n daga wuli terikɛ de filɛ nin ye n'a ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o komi o nana i sigi sa i ka te wuli an k'o min an ka baro kɛ Alassane ite jonga tiɲɛ fiɲɛ na n ye jinatigɛ fɛn bɛɛ tuta la mais ni dugu kɔnɔ ta ko kelen ne b'a kɛ ne umu b'a kɛ bi n b'a kɛ sini awɔ o ye bi ta ya hali kunungo umu e bɛna ne kan sɔsɔ furu wa kan sɔsɔ de donc mɔgɔ nafa tɛ furu la umu ti miiri fa ni baw ye kuma fi ɲɛna don min na ka na i cɛla la don min na i ti miiri o la a komi e nana n'i yɛrɛ sa umu e ka taa n'i yɛrɛ ne fɛ n ko adamadenya kuma fɔli de don n'o tɛ ka ban e ka taa n'i yɛrɛ taa n bɛ taa kɛ e ka taa n bɛ taa n'i y'a ye muso bɛ nin fɔ cɛbakɔrɔ ma o b'a sɔrɔ i jɔn di jɔyɔrɔ de la e ka du kɔnɔna jate minɛ cɛya ko mɔgɔ jumɛn e b'a ɲɛ du kɔnɔ e delila ka cɛya ko mɔgɔ jumɛn ɲɛ du kɔnɔ hali su kɔnɔna na e bɛ se ka mun kɛ a kuma den mara e b'i jɔ ne b'a fɔ n taa du kɔnɔ e bɛ jɔ ko gɔn ka kun ko n gɔnɔ ka basi a t'e la ko ni mɔgɔ min jɔ k'i ka kumakan lamɛn a bɛ ne de la Umu e ti taa i ti bɔ ka taa i ka ci la ani umu ne tɛ cɛ o kuma sɔrɔ mun nana n'o kuma ye a tɛmɛn'a kan la ilaha illallah umu adira ya umu e ne sera yen mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ko dɔrɔn de ka d'a ye ala nin to ye sa Usumani ne terikɛ de ye sa e k'i sigi i bolo la e dusu kana n ko kɛ kɛlɛ kɛ Usumani n tɛ fa dɔ fa e ne bɛ kuma ne muso ka kuma Usumani kɔni ne taara ka du kɔnɔ saga la a ye dɔ k'o ba kuma na e ko ne tɛ cɛ ye e ne bɛ kuma muso bɛ kuma tiɲɛ yɛrɛ la Kongkong. Istri. Ada kena lah. Sudah bersyukur. Ayo. Apa tu ni tuan ni? Ayo di. Ada kena no? Bersyukur. Kalau don ma brake kiti kad lum ki waru lage ite don ma ngira ma umuni nchigana kongane ifiano kofe karina akuma kabituka na ifiano dumia to yale na mo nyina ma ba atanatino bashoitino si akuma kabituka na ifi kumnyinga chifanya na aire yorofo ka dalinu ila kosebe o kama hulila kana kasima mo jana male umi mo kosebe la kiwo kibra donne bulo ya no kala fasa maro ba bara mo refere black na abay clean gani ne sele atigima nawo miro mawla nawo karamo dimso dore be bulino nche koromso di ga ami domina go bi ne sigale me de inare den bamso de bana atara kana dine malamola nya ne che gerele mi hokona tugumna ne dalin bate nuna de akadi ga laje na soro be nyogofe ngala kiso no le na ko andi te ma ni ga abra mi fo no de floga okay
ele muso tiɲɛ bara kuma tiɲɛ na min fɔ ɲɛna n t'o da tulo kan ko k'a f'i i k'i hakili dɔ tigɛ ko ŋubilana mɔden karamɔgɔ hakili la tigɛ u tɛ ɲɔgɔn fɛ foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ mun du gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na e y'a ye i ka ɲɛ laturu na min fɔ ɲɛna denmuso min filɛ ten mɔɔ don mɔɔ min dolo ka bɔ denmuso min filɛ ten a di se sanji 30 ma waati o waati o da sɔrɔ denmuso nin kelen don mɔɔba dɔ de ni min fɔ ɲɛna ni di hakili to a rɔ i hakili to a rɔ ni di hakili to a rɔ i hakili to a rɔ bawo bi kɔnɔba min ye e rɔ n'a k'a sɔrɔ la fɛn tɛ i kɛ kɔnɔ ka ɲɛsin denmuso ma o don laturu ko ko y'o f'i ɲɛna k'i hakili la cɛ o rɔ karamɔgɔ tiɲɛ tɛ wuya fɔ la tiɲɛ tɛ wuya fɔ la komi u fana gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kojugu i ɲa o gbɛrɛ ɲɔgɔnna min na tɛnɛ o i la kɛlɛya nɔ le karamɔgɔ e kɔni b'a dɔn mɔgɔ kan ka kɛlɛya i cɛ la ko k'a yir'i la ko foyi tɛ yen ni a dumɛ yele i kɛ ka minɛ ka d'i ma an tɛ se o baara fana kɛla karamɔgɔ bɛ diya n yɛrɛ de i k'a bara k'a sirigadi yan nɔ yalasa a ɲɛ kana jɔ muso si la hali n'a ye muso wɛrɛ y'a ɲɛ la o ka yɛlɛma ka k'a ɲɛkɔrɔ i b'o cɛ a ka di n ye k'o lajɛ n yɛrɛ de walayi n'i yɛrɛ sera k'o fura duman sɔrɔ karamɔgɔ an bɛ fɛn kɛ i ma sigi ni fɛn min kɛ tɔgɔ fɔ nin na ale n'i yɛrɛ tɔ i kɛ dɔ min fɔ ɲɛna i kɛ n tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min minɛ ka nɔgɔ dɛ a kolo janni kile kɛ mɔgɔ dɔ i b'a kɛ k'a fɔ k'i d'a minɛ i sigi gɛlɛya kan dɛ bawo ni siritɔ ka den ma a bɛ kɛ sababu ye a bɛ jo cɛ ka sɔrɔ kan a bɛ muso wɛrɛ ta i kɛ minɛ ma nɔgɔ dɛ i kɛ dolo ye tasuma le rɔ tasuma le ba i b'a fɔ minɛ la a bɛ ban dɛ hali n'a ma minɛ ka di ne ma a kana na ɲɛbɔ muso si de fɛ i bɛna na ne le fɛ o i bɛna na ne le fɛ hali saya solution ye ne bolo n'a banna ne hakili latigɛ n mun y'a fɔ ɲɛna k'i bɛ se dɛ b'a kɛ sisan n kɛ dɔ fura min dili ma i hakili to fura min na kosɛbɛ bawo nin min filɛ ten nin minɛn donso fɛn de don i b'a ye fo kɔrɔwari du kɔnɔna la n bɛ minɛn nin fa waati min na a y'a sɔrɔ a sanji hakɛ ye sanji 2000 ni kɛmɛ karamɔgɔ n'ala sɔnna nin tɛ dɛsɛ kɛyɔrɔ kuma tɛ muso o de bɛna se k'a minɛ o de y'a minɛ nin ye joli i m'a fɔ ko n wele nin bila ka na awɔ n nin bila ka na n'a mɔ ɲɛnama de di n bɛ n'a mɔ ɲɛnama de ni nin ye n dɛmɛ foyi kɛla a mun ye wakɔrɔ o bɛ diya n yɛrɛ de ni n mago fana sera ka ɲɛnabɔ n kan ka min kɛ n yɛrɛ b'o dɔn n'ala tɛ sɔn awɔ sisan nin min filɛ ten di yɔrɔ ja n y'a minɛ ni barika ye i b'a kɛ seri tobilaba kafe i b'a k'a la siɲɛ 3 i b'a tɛmɛ siɲɛ 3 kan a kɛ n nɔtɔ dɔ de yɔrɔ min ɲɔgɔn na o tɛ ne la seriw ye kafe i di yɔrɔ ja a ka kɛ ko 3 ɲɔgɔn bɔ a b'o bɔ dɔrɔn a dɔw ma n'i k'a tɛmɛ o ka kɛ la baara de tiɲɛ n'ala sɔnna n y'a fɔ cogo min na n b'a kɛ ten tɔ nka denmuso in ka ko u kana se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ n'i sera k'o kɛ kɔni o bɛ diya n yɛrɛ de i hakili dɔ tɛ den na kɔnɔ i hakili la tɛ
hakili la ten to e ni toloma ma dron ko te no e karamo cher muso chegele wo tasma e korbugun tasma retandi okay misra ni nara kisa awo ni foto gumna ba ke tento